o jumɛn ye alakira sallallahu alaihi wasallam par exemple sufe seli kun ka d'a ye o ye e y'o ta y'o k'i ka sunna alhamdulillah wurdi kun ka d'a ye e ko ne bɛ wurdi kɛ alhamdulillah hasbunallah fɔli kun ka d'a ye e ko e b'o kɛ alhamdulillah bumusibila kun ka d'a ye e ko e b'o kɛ alhamdulillah alakira kun bɛ tafe siri e ko k'e b'o kɛ alhamdulillah baraji bɛ nin bɛɛ la nka a ma fɔ i k'o bɛɛ kɛ est-ce que kuma in faamu n'i ye dɔ k'a la i b'o baraji sɔrɔ n'i ma se ka min kɛ o kɛbaliya kosɔn i tɛ jurumu sɔrɔ kuma in bɛ faamuya parce que sisan ne kɔni ma se ka n gosi bila cɔ ne ye n da di ala kɛra suna don nka e ma se k'a kɛ e man ka jurumu sɔrɔ la i tɛ jurumu sɔrɔ i tɛ jurumu sɔrɔ mais ala kun ko i k'a kɛ sa n'i m'a kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ n'a faamu o ala kɛra ka suna ye sallallahu alaihi wasallam n'i y'a kɛ i bɛ baraji sɔrɔ n'i y'a bila i bɛ baraji sɔrɔ ala kɛra ko fɛn o fɛn ka kɛ n'i sera ka kɛ maa si tɛ se ka ala kɛra kɛlɛ maa kelen o maa tɛ diɲɛ kɔnɔ maa kelen ka ala kɛra ka na bɛɛ ka k'a ban o tɛ yen o tɛ se ayi e tɛ se o e tɛ se o kɛnɛ ye sɔli fi leyli hatta fa se bɛ funu fa Aisha kuma fɔ a ye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Muhammadu ala kira ko ala taala ko a yafari ma min ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara ala ko a yafari ma ko ti mina foyi ma bilen e mi musirike bilen ko Allahu akbar fu ka ti se fu akol afala akuna abdan shakur Allahu akbar ko yelanti ala barka da ay ne ma mi ngay wallahi o de am bila silla fu ka se fu mo ke o taala ka sunay ya fo donc ala est ce que ala ba min no fo ko mura ma ke ay ala ti min no ni sirka min kala aw fo de ma ko limas masata'ata isiku damajira ala ka tasira la nga ne mbo mo shibla e ko ne tenda bla enne ka kelo no fe o kure o dina famiya baledi wallahi na yija abla ni abla ni ibrahim bala ebo so ni yija kana abla ni ibrahim bala abla mi ma abla kono tuna o so na atuna koni kan jumu koni so ko mun ka ma abla jumu ta Allah so ko defo ko Allah ka besa amina ya rabbi donc bela jele bi se ka ala kira ka sunata e sukula melaka do mina melaka tara badda wudu kelaka melaka baduru min dara wudu kenaska abeni ko jalam wudu Allah melaka beni jalam wudu abeni jalam wudu melaka badu abeni jalam wudu jalam wudu neramuguma jalam wudu neramuguma shun ko de ko dula ange Allahu akbar fana tɛ suna ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina rabbi donc ala kira ba sallallahu alaihi wasallam fana kun ka d'a ye kuma da ala k'an bɛɛ sɔrɔ amina rabbi donc suna o ye taasira de ye suna ninnu ko taasira caman tɛmɛna yanni ala kira sallallahu alaihi wasallam cɛ yan'a ka suna cɛ minnu fana ka suna o ye suna ye minnu ka suna fana ye taasira ye minnu ka suna bi awɔ minnu ka suna i n'a fɔ ala kira ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam ala kira n'a kun y'a kunkolo di u b'a minɛ awɔ dɔw b'a dun ka tɛmɛ la dɔw bɛ taa kɛ ka ko wɛrɛ kɛ n'a kun ye seliji ta a ka seliji ta yɔrɔ bɔgɔ b'a cɛ u ta barika ɲini n'a ye o ye minnu fana ka tasira ye ne ye min bɛ se k'o kɛ i b'a kɛ ne tɛ se k'a kɛ a to yen ala k'an bɛɛ sababu nafigiw fana ka taasira bɛ an t'o fɛ o ye kana kɛ i n'a fɔ i bɛ ala kira fɛ k'a sɔrɔ i t'a fɛ kafiriw fana ka taasira bɛ yen o ye anw da la fiyewu
donc Allah Ta'ala dit flo fo ala sallallahu alayhi wa sallam ko kad khalat min qablihim sunanu qablikum sunanu tasra chama temena yana oje wallahi naam fasiru fil asiru aw mu'minu qatama ila ditu kulo sabe manzuru aqflalike kayfa kana kelkira chugumina aqibatul mukazzibina mamina alakira kalundiya ani mamina kira ka kira kalundiya ani mamina kira ka kira ya kalundiya ulu laba kira chugudi Allahu akbar laba kira halakildi Allah niya kira ka kira kalundiya koni di ma songa tugu nofe ni nyangata nana dumina ibita nyangata o jumeni ni soli ko mo laje Allah Ta'ala nyangata chugo jumena ka badenka Allah me kana na pero kono songa da fe besara Allahu akbar lutu ko mo dukulo dafira no kadda melegan nana kana dukulo chega tana fo safi ayela manu Allahu akbar ka sanfela ka du mana ka yela bon kudu ko mo fana beti cham okoni awdi afama fode wallahi الذين فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ها لا على كم بس على بجرمو يا فدا جرمو نابو ينا تشوغو تشواتي بو على ما على بايا على وحشي جرمو يا فايرو منا على بكل جرمو يا فايبلي جرمو بيا فا ولم يسيروا غواسيكي على ما فنا فعلوا يبارا منك وهم كسروا يعلمون وبعدهم ونياشرتني الله أكبر واشرتني فلفل نيكون ياكي على كوكا يافا أكون غني على يافا kana tanyo na wera kede kuma ndi wi o ja sharti ni ya nyo na wera ke Qur'an korole aba be farani bese o ko ke ma tumi ma ko mo yi ga paji ya abonu ga na sharti di flen ha ngaka ke na fala tsika ya fa ala ba ya fa nga ni e ko e ta na sa ya ala kuma ndi wi okore e ma tubi sina wajibna modu na ndo islamela kul wala ka warka dale ni bara ya fam bara man misir kono ha awo kul wala ka ya fam ya fenin dok na kama koro ya so pochite finuna kuma bla kama koro kama ngorobla ya blu kama nu tara misir kono sisa usil 90 ça veut dire que c'est un bébé là quoi les manières c'est un mina quoi bébé donc ala nana afo ala kira sallallahu alaihi wasallam na bena siri afo ko peki bulu ko ko Allahu akbar wajib ka dine mo be femi la e ka ba goro ni bulu ko da ke wara jamal wara la ka mona mi yala futo do ko franga Allah wala tubira fu fana o men corona ma kemli ala kam besa mi ya mustafa ni tubira ko ko la kam la pew ala bi jumu ya fa pew ngani tla ka sikamo ko fesa Allah ko ngore ko aya falan ko lesa nga signa be Allah ko na ulaika otila mo ulu sara maghfiratun jumu ya fade kabu mayro wa jannatun ali aljina tajri ko bolle biga wa nafurun nun koro al anhar kunyananina khalidina udumine do fiha wa aljina ngono e wa nema ajrul amilina
ko sara nemana ba min kɛra baara ɲuman kɛla olu sara o kɛra sara ba ye o kɛra sara nemane ye n'o ye aljinɛ Allahu akbar qad khalati min qablikum ko qad khalati ko tɛmɛni kɛra min qablikum kamina aka ko aw ɲɛ sunanun ma tasra caman tɛmɛna ka ko aw ɲɛ Allahu akbar ni ma minnu ko suna an b'a fɔ suna ko tɛ tiɲɛ dɛ mais suna bɛ se duuru ma Allahu akbar suna tɛ foyi ye tasira kɔ suna ye tasira de ni ko yɛrɛ ma k'i ye sunama ye i sunama jumɛn ye par exemple sisan ne ye ala kira ka suna mɔgɔ ye o bɛ se ka bɛn ne ye ala ka suna mɔgɔ ye o bɛ se ka bɛn ne ye muminu ka suna mɔgɔ ye o bɛ se ka bɛn mais suna wɛrɛw bɛ yen o ye jumɛn ye nafigiya suna bɛ yen kafiriya suna bɛ yen i y'a faamu musikuya suna bɛ yen bɛɛ suna ye ni bɛɛ bɛɛ suna a filɛ ka f'i ye kadi khalati min qablikum sunanun tasira caman tɛmɛna ka ko anw ye tasira caman tɛmɛna nabila hudu nabila musa nabila isa nabila ibrahima nabila yakuba a caman nuhu ni adam olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna olu bɛɛ lajɛlen ka tasiraw kun don a bɛ fɔ bɛɛ ma ko suna donc suna tasira de ko tasira ala ka tasira ye mun ye a ko i ka min kɛ i k'a kɛ kuranɛ la a ko i ka min to yen i k'a to yen o ye ala ka tasira ye ni n'a ko i ka min kɛ ni m'o kɛ i bɛ taa sɔrɔ yen n'a ko i ka min to yen n'i m'a to yen i bɛ taa sɔrɔ yen o ye ala ka tasira ye o minɛ ni wo bilala dɔrɔn olu bɛ boli yɔrɔ sɔrɔ ni miseli ta ko ni min miseli ta o ka seli ta yɛrɛ sera inshallah ala k'an bɛɛ sɔrɔ an bɛna jɔyɔrɔ ɲini inshallah donc Hamza fagara kɛlɛ kama kɛlɛ la min tun bɛ yen o fana fagara comme n'olu fagara dɔrɔn kɛlɛ yɛrɛ kɛra min kɛ polita cayara kojugu ni sabati ta ye mana ni kelen na jɔ mana silamɛ caman bolila silamɛ caman bolilen ala kira ba sallallahu alaihi wasallam ale ni mɔgɔ 12 tun bɛ kɔfɛ a ka tanga kun jɔlen don Allahu akbar mana kafiru de fɛngɛ dɛ fo kana se ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ ka nin kɛ k'a sɔrɔ wallahu yuhibbu salihin i b'a essayer k'a dɔn an bɛ yɔrɔ jumɛn sɔrɔ qul ya Allahu alladhina ma yusallallahu ami jɔyɔrɔ ɲini الشاكرين نعم وليمحص الله أجل كمان يجري بنا والله يحب الظالمين الله يحب الظالمين نعم وليمحص الله جعل الله تعالى كسانيا لك مغولا مغمنون لمن ينام ويمحق أبي كافر حلقي أم حسبتم ويمحق أبي حلقي لك الكافرين كافر لا أم والمحكم بلا حسبتم يلا أو يا دغنيا أو يا جتوا أو يا بلا قنوا أن تدخلوا كفا أو كدو الجنة ولما قاصرنا نمك أو ما يعلم الله الله تعالى مغطى أولا الذين مغمنون جاهدوك الله تعالى كسرك منكم كمن أولى ويعلم على بلغ الدنيا لك الصابرين ما منهم سبل لك الله أكبر أبي فقدوا الجنة كسر أو متى كلك على كادونا فما منهم يزيد الشعراء أولوني رأيمي لا حرج جدو قلوب لولا أني ما منهم يجلي بصر كأولو صرف أدوان الجنة فيو الله أكبر foni de ka kɛ fo kelen de ka kɛ se ka kɛ aw la fana ni ala ka dɔn maa minnu na sabali Allahu akbar ni ala ka dɔn fana maa minnu bɛna kɛ sedusi ye ka se ka taa Allahu akbar ala kun de nɔfɛ ala mɔgɔ si tɛ diɲɛ naam walakad kuntum aw kun kɛra tamannawna mauta aw kuma la ka saya ɲini waati min na ala kira b'a la ka saya ni maa min sara sedusi la n'o sara
ta o do aljina ni na wati ago ko kasa Allah ka sayin wati amake ala ka do dibne ana min qablu ka ko kelenye an talqa yana o ka kele soro yana o ka saya soro faqad manasa ra'aytumuhu ay saya soro sisa wa antum kasra tanzuruna anyo jele fle ala o kele anyo jo fle kele la sare mana kele fle ni ay saya soro mana ka saya mi na fle ni ala kira ko wajul la o kuna ako ko am ke se nishu amisa bi ko ni akhirata mana chembul la kata fo ha atala fo fe nu ko ko ay mo dufa mana fole saba chama murtila tuni kam siga fara yawde Allahu akbar kam min besa ala kira fara Muhammad fara ka amna ka tuudi ha no mi fara yawde ka Allah ko ay sabal sa tikete o bo mana mi ala nan qur'an hayji ala kira ka naam antum kasra'u tanzuruna abla gaflalika Muhammadu maka rasul omi awsura uhudi kalala faqad ikado masal kawm kafiru fanaye kafiru fana faqara banana badri kalala karhun no yegele usura no jungni faqali mislu awtay no usura badri la Allah ayu jama ko da badri la Allah salamu nafika ala tishu ala tishu anni bita digraw law ala ko ni bita digraw la ngoro gorji mbaga mi badri do ama kena so kam ko bala ko ne ga sa ne asa na warma so badri do ay kena so ay ma chama fawla kama chama nyina minam nuna wallahi mana o do ay se baso woni tora so bi to fana o so ko aga tora nyo so ko timene na wa tilka la ya tilka lindo minu fiyeni dawilwa ameni fale vale bena nasi mugoni nyonje bikadi shini madi wallahi ay bisibi shini dora bisila tabana o kafuke di bisi pada ayote na wali Allah ne ala bi feka do manu mo minu ba o chela minu le maniana wayatakiza mi feka minani ke kabo au chela suada do ka fa no luka ke shedo suye wallahu ala taala la yubu zalimin ala tiyela to yana ufe ala flede ako ma bi fe ma minu le maniana ni kele munde akundi do ni kela kundi don minu ngara limana papo nafigo ni to mu minu kundi don kamunu tatola kela nafigo feno lo ko mo to bolu kala ma we be ma segi usle sundiga ora ni kenaka ha minu fara ulu ma kashe du suya Allah ha ulu minu ngara se du suya ha hamza kundula dabara sidi shuhada الله كان كافراي مليون ويراني الله اكبر افراي واشيدي افراي الله اكبر واشيدي بوراني تمام منيدو كوسبه اي اوتوي مي محمد بون فراي صلى الله عليه وسلم وتقول يكون عبد الله بن قمعة وحشي عليه حمزة الله ها أكمل حمزة صغرى درون كلا تشنادي ها كلا تشنا حمزة ها بس حمزة نوني
kɛlɛ kama ni kɛlɛ kama ni kafiriw b'u bife u b'u fara ka don ɲɔgɔn na n ka cɛ u tɛmɛ la hawla wala quwwata illa billah badra bi taa ɲɛfɛ a bɛ segin a bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ segin a bɛ kɔfɛla dilan a bɛ kɔfɛla a bɛ ɲɛfɛla dilan parce que ale kɛlɛ disi de a bɛ kɔfɛla dilan a bɛ ɲɛfɛ a kelen Allahu akbar donc comme ni Amza fara wolonfila da ɲɔgɔn kan a bamara bi bɛn o ma aljina kɔnɔna bi bɛn o ma wala ardi an dugukolo wolonfila ko tugu san wolonfila na n'i y'o bɛɛ lajɛlen tugu ɲɔgɔn na mana aljina bi bɛn o ma aljina kɔnɔna arduha samawati wal ardi ala ko wala ma fɔ akili bɛ tɔgɔ in na fɛrɛ ka taa san wolonfila وإدت الجنة لبنا للمتقين أجلبنا على يسرين ومن ما يسرنا على تعالى الذين على يسرين بمنهم ينفقون النور بالنفقات على بدل قصا في السراء وبالنفقات واتمنا نجلي أبوكا والضراء يعني توركو نوبوكا والكيزمين يعني ما منهم يكونوا نجا الغيظ الدمين جلنا نيمي كرولا وفكوكو يأكلوا دمي بكوفة والعافين عن مقامنهم يافا عن الناس هذا ما نوما والله ولا تعالى يحب المحسنين أبي من جلوا فده ما منهم دعاء كنا نقول الله بينا ما منهم وما ولا بسيط دعاء كنا ده ما الله بينا ما منهم على كوكو الذين ينفقون في السراء والضراء ما منهم بيد على باتو bin nafakati kɛ gɛlɛya b'u la wo minin b'i bolo uni fantanw jɛ don ayiwa tɔɔrɔ ko b'u kan wo minnu b'u bolo uni fantanw jɛ don hɛrɛ ko b'u kan wo min b'u bolo uni fantanw jɛ don fisara nɔgɔya la wa tɔɔrɔ ani tɔɔrɔ fisara nɔgɔya la wa tɔɔrɔ ani tɔɔrɔ waati min na ni gɛlɛya b'u kan fɛn min b'u bolo uni fantanw jɛ don ni hɛrɛ yɛrɛ b'u bolo uni fantanw jɛ don والكاظمين الغيظ أني دمي كنباو الله أكبر دمي كنباو نما توني نما نانا كوكيلا برزام ساكو أنا نقول كيلا إيه بيسكا كونيو أنا باكيلينغالا وبي إفنغا كبوا تاي بيسكا فيمبكالا ما دمي من كيلا يا كونو كامو ما في واير ما ساكا بوا كلام واير الله أكبر أفود ما كوا دمي كونو الله أكبر وبي على يكون جرب كله سيما يمسوما كبوا كلامي كيس من الغيظ دمي لا كله ولا عافينا عن الناس أني مقومنا فين كلا بفقا يا فرام مقوم الله أكبر مرجع فين كلا نو يا توي أيا فروما نو يا بقى أيا فروما نو يا ليني أيا فروما نو يا نيني أيا فروما الله أكبر ومن وده نو يا توجه أيا فروما نو جيف فين كلا أيا فروما الله تعالى كو والله الله تعالى يحب المحسنين يقول دائما الله تعالى بوفه نعم والذين زفاروا نو يبارك نو يجرمكوك ولا ما يتوينك أنفسهم يركون ذكروا بألا كفا ذكروا الله وعلى تعالى كفا فاستغفروا ومن يفضلك إذهم يجرمون من يغفر من مجمد يغفر الذنوب نوب يجرم يافا إلا الله فنكر الله تعالى الله كم منهم بي إذا فعلوا فاحشة نو يكذبوك أو ظلموا أنفسهم ولم يغيروا يقول الله كنا نموذج ذكروا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله استغفر الله استغفر الله ونرى على كفر دين ويرني بكسبوك على كفر على كفر دين بالله على قبيح
jurumu ti bonya ala masala tubi dron ka se ka ala ka fa del dron ka ala del billahi ala bi yafa wallahi bi yafa tubi dron ka se ko ala bi yafa pe ona ala yafa jurumu ma ba ke na fo amba jurumu man del ka kifi mais si aba akira yoro mina jurumu ga yoro na bara akira yoro ala ba toucher jurumu ke chugo ala ba toucher akira fo ala ba ala wati ala ba toucher كيف بيو اللهم ربنا انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم ربنا انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم ربنا انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا تعالى من الصون على من السر عليك واجب دو على من السر عليك الشاكرين ما منو من الله تعالى بركاته الله تعالى نولو سرا من عليك كوكيلا إك الله بركاته ka ala to o bi chekan ka sabala ko na wama kana kalma ka li nafsin nikleshi anta muta ko ka ni ka fatu illa bi iznillah yufaqa sura kana ala taala ka jedi de ni ka fatu o sebene do muajjala wati folina allah akbar ni woni be je kono wati di fole do na wati sira atara kila yoro law amata kila yoro law sira la do do farada sira ti bo do farada ka ti jama bo ala ga be sawa bi jal mustafa sallallahu alaihi na o man yuri sawaba ni mami sira nyini dunia ni je sira inde nyini ni ala taala bo di o tigi mai je wono ye woni mami ni mami la hara sarade nyini na amino o tigi ma kamne je la hara sakire na soni na Allah taala wajibi do mina ala baraka daba min ulu sara ansira joro la kam beso kala kamina nabi ya Allah صدق الله المولى العظيم صدق الله مولانا العظيم وقدر رسوله الكريم ونحن على دخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا ورد ما نكلم مش انا اتكلم كنا كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أخو ما من لمن يا يشون كواجب يا كم ياك واجب أو دمك أو نانم غود صرا أو نانم فم غود le kono video mbla youtube mo la avec woro chez bibo le kono ni ma ni ka tournage cha ne fa ma figuration que tu vas ton temps sur ka an ma ter ko de lo connaisse non nala sono ma tu solo bana vera bien nala sono ira